Mali guvernement ye a ka jamana doni bali Ameriki jamanadenw na nka kulu saba b'a la a yirala k'a fɔ ko olu sen tɛ nin balili na. An balimaw aw bisimila Maliyacu ka kunnafoni kɛnɛ kan. Bi an bɛ tɛnɛndonna janvier kalo tile 5 san 2026. An bɛ segin ka don an ka kunnafoniw kɔnɔna la ka hakilila jigin k'a fɔ ko kabini décembre kalo tile 30 san 2025 Mali guvernement kun ye sɛbɛn dɔ ta. Sɛbɛn min kɔnɔna la ni a yirala k'a fɔ ko Ameriki jamanaden fɛn fɛn bɛ yen nɔ ko o si tɛna don Mali jamana kɔnɔna la. Ka d'a kan Ameriki jamana o ye o laɲini ɲɔgɔnna ta ka Mali ale ni jamana caman wɛrɛ sɛgɛrɛ. I n'a fɔ bɛɛ b'a dɔn cogoya min na Mali jamana ɲɛmɔgɔ olu bɛ hukumu min kɔnɔna la. Jamana ɲɛmɔgɔ olu kɔni ye layidu ta k'a fɔ ko jamana min mana Mali jamana minɛ cogoya min na ko Mali jamana yɛrɛ fɛnɛ bɛ o jamana in minɛ o cogoya kelen na. O hukumu kɔnɔna la Ameriki jamanadenw olu fɛnɛ tɛna se ka don Mali jamana kɔnɔna la. Nka san 2026 o daminɛlen kɔnɔna la Mali jamana ɲɛmɔgɔ olu ye sɛbɛnkura bɔ ka yira k'a fɔ ko kulu saba bɛ yen nɔ olu kɔni sen tɛna ye nin balili ninnu na. Yamaruya bɛ di o kulu saba minnu ma u ka don Mali jamana kɔnɔna la Ameriki jamanadenw na. A yirala k'a fɔ ko o fɔlɔ o ye Ameriki jamanadenw ye. A yiralen don k'a fɔ ko minnu bɛ Mali jamana kɔnɔ kuda ye minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don Mali jamana ma. A kulu filanan ye mun ye Mali visa bɛ minnu bolo ka kɔn ni hakilina ninnu tali ɲɛ. A kulu sabanan ko yamaruya bɛ di olu ma ka don Mali jamana kɔnɔ Mali yɛrɛ ka nafasɔrɔ siraw kama ko o fɔlɔfɔlɔw ye diplomatiw ye ni o ye jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ cakɛlaw ye wa o kɔfɛ farikolo ɲɛnajɛlaw ani maa o maa bɛ yen nɔ ni a yirala k'a fɔ ko olu ka doni Mali kɔnɔ ko nafa de b'a la ka ɲɛsin jamana ma. Ni sɛbɛn in bɔra kɛrɛnkɛrɛnnenya la ministère des affaires étrangères wa o tilala ka yira k'a fɔ ko ni yɛlɛma donna ni laɲini ninnu kɔnɔna la ko u bɛ bɛɛ lajɛlen ladɔnniya o la ko a bɛ se ka kɛ hakilina min talen filɛ nin ye nɔgɔya bɛna don a la walima a bɛ se ka kɛ yɛrɛ fɛnɛ gɛlɛya wɛrɛw bɛna don a la. An balimaw ni kibaruya ne tun b'an bolo ka da aw tulo kan an ni ce a ka kulomajɔ la aw k'an bɛn sanga wɛrɛ.